hakere kan akala ema ala yi sulhu natia ni ala tun ye diɲɛ da kiti dɔrɔn de ma o kɔrɔ i ka tiɲɛ i bi jɔ a kan tɛ mais sulhu nana mun na i n'i ka tiɲɛ i bɛ tila ka mɔgɔ dɔ bɛ n'i deli i b'a to yen mais n'o ma sɔrɔ mɔgɔ la a dɔn k'a fɔ i ye dantɛmɛ wale ye ala dun ko k'a tɛ groupe minnu fɛ kuranɛ kɔnɔna la n'i y'a dɔn ye kana sɔn ka kɛ nin ye i mana kɛ cogo o cogo i n'i ka tiɲɛ i jija i ka sɔn mɔgɔw bolo ka da ka ala yɛrɛ y'o fɔ a ye sira ala ɲɛ wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham a ye sira ala ɲɛ ala min n'an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la ni ala ye an b'a fɔ karisa a kɛ ala kama walima an ka sira ala ɲɛ ala min n'an bɛ ɲɔgɔn deli ni sinji min b'a ni ɲɔgɔn cɛ karisa a kɛ sinji min b'a ni ɲɔgɔn cɛ i ka nin ko to yen ala ko nin fila an kan ka ko to ninnu na mais ni nin ma se k'e fɛn o kɔrɔ k'i kɛra dantɛmɛ wale ala don k'a ta tigila mɔgɔ fɛ ala k'an kisi o ma ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا dugukolo ɲalen kɔfɛ o b'a yira k'a fɔ tiɲɛni tun bɛ yen nɔ mais cidenw cira kana tiɲɛni bɔ yen a kana sɔn dugukolo ɲalen kɔfɛ ka tila k'a fɔ a b'a tiɲɛ tuguni o de sɛgɛn ka bon fɛn tiɲɛnen don an y'an jija k'a ɲa e fana bɛna ka sina k'o tiɲɛ tuguni cɛ o bɛ digi mɔgɔ la e k'a la n bɛ ɲini ka sa fɛn dilanni na i bɛ tila ka n'o tiɲɛ o ni fɛn bɛ yen nɔ a ɲuman a tiɲɛna o bɛ digi mɔgɔ la mais a tiɲɛnen e y'a dilan ka tila ka n'a tiɲɛ o de bɛ digi mɔgɔ la o la ala ko a kana sɔn ka tiɲɛni kɛ dugukolo kan a ɲanen kɔfɛ k'a ka ale ala wele a y'a wele siran kɔnɔna la k'a wele nata kɔnɔna la a k'a dɔn k'a fɔ ale ala ka hinɛ a ka surun joona minal muhsinin ala ka hinɛ ka surun mɔgɔ min na a ka jɔnw na o ye mɔgɔ min bɛ hinɛ e ma ye ala y'o de fɔ innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakirin ɲuman kɛli a bɛ kɛ sababu ye a b'i ka jugumanw effacer aw yɛrɛ k'a la lahara jɔdon na ala kira ma baro fɔ sallallahu alaihi wasallam k'u ni dɔ bɛ na ala bɛ yafa ma ka da kan mun na ka da kan ale tun ye waritigi de a tun bɛ juru don mɔgɔw la mais a bɛ mɔgɔ minnu bila u ka taa kaniniw kɛ a b'a f'u ye ayiwa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la n'aw taara kanini kɛ n'a taara kanini kɛ jurumanitigiw n'a taara ka t'u kani a y'aw jija ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ min kan a ka tɛmɛ o la a y'o to yen peut-être ala fana bɛ tɛmɛ an na lahara jɔdon a ko ala fana bɛna ka na tɛmɛ a la ka da kan a ye nin ɲumanya min kɛ wa o de la baara o baara bɛ yen nɔ n'a ka di ala ye n'i y'a kɛ jɔnw na ala b'o ɲɔgɔn kɛ ala bɛ hinɛ n'i hinɛna a bɛ hinɛ i la ala bɛ yafa n'i yafara a bɛ yafa i ma ala bɛ dɛmɛli kɛ n'i balima dɛmɛ ala b'i dɛmɛ o de la nin bɛɛ bɛ yen nɔ silamɛya kɔnɔna a bɛ yafa n'i yafara a bɛ yafa i ma ni de don o la bɛɛ lajɛlen k'i hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ an k'a dɔn k'a fɔ ala mago bɛ fɛn min na o ye an yɛrɛ bɛ se ka ɲumanyaw kɛ ka taa ɲɔgɔn ye cogo min na o la a ko wa ale ala de dɔrɔn bɛ se ka ale de bɛ cili kɛ fiɲɛ la fiɲɛ min n'a bɛ kɛ nisɔndiya fɛn ye ka da kan ni fiɲɛ sumalenin cira dɔrɔn sufɛ yɛrɛ e k'a la ni fiɲɛ sumalenin cira dɔrɔn i bɛ sin k'a fɔ inshallah a bɛ komi san bɛ fɛ ka na nisɔndiya bɛ na dusukun na hakilisigi bɛ na wa nata bɛ na k'a fɔ ko ala ka nɛɛma bɛ sɔn ka jigin n'o ye sanji ye o b'a sɔrɔ funteni goniyara an kan walima a b'a sɔrɔ an ka sɛnɛkɛfɛnw mago b'a la فأخرجنا به من كل الثمرات حتى إذا أقلت سحاب
funu tumana mina ni kaba nɔgɔ nana kana doni i b'a ye kaba nɔgɔ falen bɛ ji de la a b'o ta sano ka taa n'a ye fo dugu min n'o ye ala diya dugukolo min ala bɛ fɛ a ka jigin hakɛ jumɛn bɛ jigin a bɛ jigin waati jumɛn nin bɛɛ lajɛlen dɔɔnin bɛ masa rahman bolo a bɛɛ o la o bɛ cɛ tabule b'a cɛ o la ka taa n'a ye kaba nɔgɔ ka taa a suru o yɔrɔ ka hakɛ min fɔra waati min fɔra don min fɔra kalo min san min a bɛɛ lajɛlen i b'a ye ala kelen bɛ k'a latigɛ cogo min na a bɛ jigin ni sanji jiginna n'a ka di ala ye sanji mana jigin tɛ foyi tɛ kɛ o ka da ka dugukolo ala kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ye mumini dɔw jate minɛ k'a ko yɛrɛ mɔgɔw bɛ balo cogo min na k'an tila ten a ko dugukolo dɔ bɛ yen nɔ dugukolo min ka fisa ni dugukolo bɛɛ ye o de ye dugukolo min ni san jiginna kan a bɛ ji minɛ n'a ye ji minɛ a bɛ tila ka falen fɛn nabɔ a ko dugukolo filanan ale se ka falen fɛn nabɔ mɛ a bɛ ji minɛ i b'a ye mɔgɔw bɛ ji ta u b'u mago ɲa la wa dugukolo sabanan o de ye a tɛ ji minɛ wa ji se ka jɔ ale ka wa falen fɛn tɛ se ka bɔ a kan a bɛ komi fara ji minɛ o kan dɔrɔn a bɛ taa o b'a yira k'a fɔ mumini bɛ yen nɔ e de kan ka kɛ i b'i yɛrɛ nafa i bɛ mɔgɔw nafa wa filanan o de ye mɔgɔ min misaliya la i kɛra dɔnnikɛla walima i kɛra nafolotigi ye ten tɔ mɔgɔw de bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ e ka nafolo n'i ka dɔnniw n'i ka jɔyɔrɔw la e yɛrɛ tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o la min kɔni n'o t'a la yɛrɛ o de ye ale tɛ ji minɛ wa a tɛ se ka fɛn labɔ o de la ala ko ni sanji jiginna tumana min na ale bɛ na ka sanji minɛ dugukolo la ka tila ka bɔli fɛn na bɔ n'a ye nin bɛ ala ka sebaya ye sinon kisɛ kelen n'i y'a ye ala y'o labɔ wa dugukolo mago bɛ fɛn naani min na n'o ye bɔgɔ ani fiɲɛ ani tile ani ji wa a y'a jate minɛ bɔgɔ o ye sɛnɛkɛfɛn yɛrɛ ni fɛn min bɛ ɲɔgɔn na n'a bɛ don o kɔnɔ o ye bɔgɔ ye fɔlɔ ka fɛn fila bila sanfɛ a n'o yɔrɔ ka jan n'o ye tile ani sanji ye ninnu fila bɛ jigin ka n'a sɔrɔ ka fɛn dɔ to u n'u fana ɲɔgɔn cɛ n'o ye sanfɛta ni dugumata cɛ n'o ye fiɲɛ o i bɛ taa sɔrɔ sɛnɛkɛfɛn o sɛnɛkɛfɛn a mago bɛ nin fɛn naani na wa ala ka kabako bɛ sɛnɛkɛfɛn na e ma ye o de la ala y'a fɔ falyanzur l'insanu ila ta'ami adamaden ka filɛli kɛ ka taa ka dumuni ma an bɛ sɛnɛkɛfɛn minnu kɛ a k'a jate minɛ i bɛ taa sɔrɔ dugukolo kelen n'a ka di ye sɛnɛkɛfɛn 20 don a kɔnɔ minnu tɛ kelen u timiyaw n'u kulɔriw n'u cogoya si tɛ kɛ kelen mais i bɛ taa sɔrɔ dugukolo kelen de don i bɛ taa sɔrɔ ji kelen de b'a kan wa i bɛ taa sɔrɔ fana fiɲɛ kelen de b'u kan tile kelen de b'u kan mais i bɛ taa sɔrɔ u bɛ fisaya ni ɲɔgɔn ye o b'a yira k'a fɔ ala kelen dɔrɔn de bɛ se ka nin kɛ foronto la ni foronto bɔra e k'a lajɛ kalaya min b'o la n'a bɛ nɛn sɔrɔ i bɛ taa ka taa mangala n'o ye sukaromafɛn ka t'o don a kɛrɛfɛla la a tɛ fɛn t'a la wa ala ka kabako min ka bon yiriden kelen i bɛ taa sɔrɔ sisan n'i ye pomme kelen ta couleur caman b'o la bilenman b'a la vert b'a la jaune b'a la wa yiriden fana kelen mangoro sun kelen i bɛ taa sɔrɔ branche dɔw ka di dɔw man di couleur caman bɛ bɔ yiriden fana kelen na a ye taa yiridenw lajɛ o de la ala ye nin fɔ suratu ra'd la yusqa bima'in wahid i m'a ye k'an bɛ sukaro de kɛ ji la ka taa kɛ yiri kɔrɔ walima an bɛ kɔgɔ de k'a la walima an bɛ foronto ji de k'a la la e ka a kisɛ in don dɔrɔn a bɛ bɔ ni ala ka barika ye o de la sɛnɛkɛla kan k'i hakili to nin na dɛ limaniya kan ka sɔrɔ e bolo mais e k'a la n'an bɛna taa an ka sɛnɛkɛfɛn minnu n'an b'u bila ko san wɛrɛ an bɛna ninnu de dan n'an b'a fɔ sɛnɛfɛn min bɛ to an bolo i b'i ka fɛn bɛɛ dun mais i tɛ sɔn k'o dun o min bɛ to i bolo k'i ka sɛnɛ si i bɛ taa sɔrɔ ni sɛnɛ bɛna daminɛ f'an ka taa di karamɔgɔ dɔw ma k'olu ka duwawu k'a la k'olu ka nasi k'a la o la ko n'a y'a don k'i bɛ taa sɔrɔ ko
i ka sɛnɛkɛ fɛn caman bɛ subhanallah ne ko anw tɛ ka miiri dɛ tubabu fɛ yen u kelen bɛ k'u ka fɛn bɛɛ kɛ sɛnɛ ye mais olu tɛ ka tu kɛ a la u tɛ ka taa k'a la u ta ninnu bɛ tila ka na anw balo yan nɔ mun de b'anw na k'a sɔrɔ ni limaniya b'i la ala y'o de fɔ walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatun minas samai wal ard wallahi n'a sɔrɔ limaniya tun sɔrɔla sɛnɛkɛla bolo i b'a ye ala tun bɛ barika bɔ sanfɛla o kɔrɔ sanji barikalen bɛ jigin wa dugukolo fana o fana b'a labɔ o mɛ yɛrɛ k'a la n'a fɔra ko i bɛ taa ka taa hali kɔnɔ gɛnni i bɛ taa sɔrɔ an bɛ taa ka taa u bɛ nasini dɔ sɛbɛn ko kɔnɔ k'i ka taa gulon i ka foro la ko kɔnɔ tɛ se i y'a jɛ o ɲɛna o fɛn sɛbɛnden minnu n'i b'olu dilan n'a sɔrɔ jinɛ de bɛ taa kosi i bɛ taa sɔrɔ jinɛ de bɛ t'i ka kɔnɔw gɛn adamaden bɛ k'i yɛrɛ lase niveau dɔ la i man ka se yɔrɔ min yɛrɛ a sera nin na o de la an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman d'an ma ko ya rabbal alamin كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون n'a sɔrɔ fɛn kisɛ kelen n'i ye kaba kisɛ kelen ta walima i ye ciga ta walima i ye ɲɔ ta e k'a la ni jalen n'i y'a da ka fara d'a kan a bɛ mugumugu de ɲɛnamaya foyi t'a la e y'o don dugukolo kɔrɔ ji nana k'o gosi k'o ɲigin k'o latoli k'a fɛrɛ a ka bɔ ka na ka fɛn caman bɔ a la e ma se ka da la ko ala fana bɛ se ka su kɛ ten o de la ala ko nin cogoya kelen na nin bɛ ka bɔ dugukolo kɔrɔ cogo min na nin bɛ ka balo cogo min na dɛ cogoya kelen ale ala fana bɛ na su lawuli ta ni a yɛrɛ ko jateminɛ u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na ni sara ɲɛnamaya t'a la ala y'u lakunu k'u lafali nin fana bɛ ten to aw ko nin se ka kɛ والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه ala ko dugukolo walima dugu ni dugu ɲuman don walima dugukolo ɲuman don k'o bɛ sɛnɛkɛ fɛn ɲuman de bɔ o bɔli ka nɔgɔn kojugu والذي خبث لا يخرج إلا نكدا a ko mɛ dugukolo min n'o o man ɲi ni dugukolo nɔgɔlen don k'o tɛ sɛnɛkɛ fɛn bɔ fo gɛlɛya nakida fo gɛlɛya كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون a ko k'a b'o cogo de la ale b'a ka kabakoko ninnu bange walasa adamadenw bɛ se ka ala tanu cogo min na ka da ka e yɛrɛ k'a la n'a fɔra ko fɛn kisɛ kelen e bɛ taa ka t'o don an ka misali ta sisan nɔ ni mangoro sun na ye fɛn kisɛ kelen de don mɛ e k'a la yiriden minnu bɛ bɔ kalo wɔɔrɔ walima san o san a bɛ yiriden joli bɔ e yɛrɛ k'a la n'a fɔra ko kisɛ kelen o de bɛ ka nin nabɔ k'a labɔ wa ala ka kabako ka bon a yiriden dɔw kɛ n'olu y'a caman bɔ siɲɛ kelen dɔrɔn o bɛ sa a banna a bɛ komi ɲɔ filɛ nin mɛ mangoro sun filɛ nin i bɛ taa sɔrɔ o bɛ bɔ a b'a tigɛ k'a ban a bɛ tila ka na waati bɛna tɛmɛ a bɛ tila ka den caman sɔrɔ a bɛ to de la ka taa manjew b'o la lenburuw b'o la a caman ba nin bɛɛ ye walasa an ka se ka ala fo o de la ala ko la'allakum tashkurun walasa a bɛ se ka ala fo nin ko in kan cogo min na ala k'an kɛ ala fobaga ye لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم ala ko alakirama sallallahu alaihi wasallam ananw fɛn fɛn bɛ k'a lamɛn a ko laqad arsalna nuhan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la anw ye nuha ci o kɔrɔ ko nuha ye ala ka ciden yɛrɛ yɛrɛ de anw ye nuha ci ka taa ka mɔgɔw ma mɛ nuha cilen a ye mun de fɔ k'ala ya qawm a y'a fɔ a ka mɔgɔw ye ne ka mɔgɔw a ye ala kelen dɔrɔn de bato ka da ka ciden bɛɛ cira nin de i b'a ye ciden fɛn fɛn bɛ na a bɛɛ bɛ nin kumakan fɔ a ka mɔgɔw ye
ya qaumi ubudullah ay ala kilindoron bato no hayni faka mogoy o ala bato o be nyina fere malakum min ilahin ghayr mi aya do ka fo mawre shi tawla ni ala kilintere ay ala bato cheru mais est-ce am sika fenwore bato ay fenwore manga bato ala kilindoron de kanga bato ale doron de awmay inni akhafu alaykum adhaba yawmin azim nibe sira awnye domba min bena no ilahara jodona nama so ala tama nibe sira awnye odon o be ko mo tawna fare ni sira alama ni te mumini odon ibe sengere awrilla abeka kangar dawiye u ka sira nin donye أوعجبتم
fẹ́ kó tó na ala ma kɛ ni dugula mɔgɔ ye parce que o ye patɔrɔn ye o jɔ o tigi ayi walima aw bɛ ka kabako la ko an jɛ a kun ti don ka wa bɛ kuma ala ala joli k'a fɔ ala y'a ka kada ala y'a ka ko fɔ a y'a ka bagabagalikaw a y'o ta k'o di dɔ ma aw cɛ la n'o de kɛra ne ko ne kana aw bagabaga n'o ye wa a bɛ se ka sira ala ye cogo min na wala ala ko to na mɔ yen o de kabako y'aw minɛ ala y'a ka jigiya da ka ne ma ne kana aw ma kana aw ladi k'aw bagabaga walasa a bɛ se ka sira ala ye o dɔ la ala ka ɲinɛ o de kabako y'aw minɛ. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. Ala ko u ye ciden nkalontigɛ n'o ye Nuhu alayhi salam ala nana ka mun de kɛ a ko fa'anjaynahu ale ala nana ka a kisi kisa caman de bɛ nin kɔnɔna la n'o ye ala ye Nuhu ci ka taa ka mɔgɔw ma a mɛnnu cɛla i ko sura wɛrɛ a b'a fɔ tuma bɛɛ bɛ k'u wele a ye wele bange la k'u wele dogo la k'u wele o kelen k'u jama a y'a bɛɛ kɛ kelen ka ban o la ala ka mɛnnu ka min ko min ye kisi ko denw dilan ko nana ka na dilan ala k'o la an y'a kisi والذين معه أن يكونوا تبعا في الفلك بطن بالربان ولا بطن لهم بطن بالربان على يدافع بك لكم عيون يا مريم فاصبروا فيها من كل زوجين اثنين وأهلا إلا قد آمن donc ka fa ye fɛn bɛɛ lajɛlen fɛn ɲɛnama bɛɛ a bɛɛ ka don a kɔnɔ fila fila cɛ o cɛ ala nana ka olu kisi. إنهم كانوا قوما عمين. o la ala kelen na minnu bɛ bato kɔnɔ fɛn ɲɛnama bɛɛ la ani minnu kɛra silamɛ ye olu kisira wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina ala ka sɔrɔ ka mɔgɔ mɔgɔ ye nkalon ye ala ka kabako kuma ninnu olu nkalon tigɛ ala de y'olu bɛɛ to di hali Nuhu alayhi salam a den kɔ a muso kɔ o kɛ Nuhu y'a fɔ a den ye ko den ko yɛlɛ nɔfɛ bato kɔnɔ n'i ma yɛlɛ mɔgɔ tɛ kisi bilen e bɛ nin fa ne ma deli k'a ye ko san nana k'a ye kolo sɔrɔ kɔrɔ ne bɛ taa yɛrɛ kolo san a ko den bi mɔgɔ tɛ kisi ko ye i tɛ don bato kɔnɔ a y'a ko fa ko k'a ye سأرمي إلى جبل يعصمني من الماء أقول لا أعصم اليوم من أمر الله إلا ما يعني أفرق وهي تجري في موج كالجبال نقول بالماء نقول بالماء أجريت تفرق من جنكنا من جبال من جبال باي جبال وصف للدنيا من بلا إبا بكتا Amerika ji farado ni ji kɛra cogo ye bisimilahi majuriha wa musa ito ni limaniya bɛ adamaden na wallahi ala bɛ kabako k'i ye o de la ala ko k'a ye kisiw kɛ mɔgɔ minnu tun bɛ bato kɔnɔ silamɛw la ani danfɛn tɔw ka mɔgɔw tɔw bɛɛ lajɛlen halaki ɛnɛw kɛra kɔma fiya uma se ka ala ka kabako ninnu ye ciden nana min umu fana minɛ donc kɛra mɔgɔw ye fiya ka bɔ ciden nana ni na yɛlɛ وإلى عاد أخاهم هودا. bon ala kɛlen ka tila ɲuman ka kisa la u tugura ɲɔgɔn kɔ dɔɔnin cogo min na ala bɛ k'o nati n'o ye ale fana cira adikaw o la ciden dɔw cira ka taa dugu ma mɛ ciden dɔw cira ka t'u yɛrɛ ka mɔgɔ ma ala bɛ sina ka a danbe ka taa u ka mɔgɔ tɔw bolo mɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu cira sɔrɔ sago i b'a kɛ dugu fɔ o y'a dɔn olu ci
cira kata ali tawle ku barba sama tu kada ka ayre ku ni monche ni ala ko wala la ko du wala ta ko kana jomo mo ngala sam ko aburi aga pende ela do isna ni jawab ko se fatiha me mane yere ka uri ka fukari pende ini kan soal kita ke buat membahas suatu kata. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Aku sendiri, aku fakir cium, aku mahu, aku tidak ada yang dua macam itu. Aku cuma ini fakir mahu, aku tidak ada yang dua macam. Kadang-kadang mahu syukurlah nari akhir itu. Afala tattaqun, ia kesalahan. Nasu ala isna Allah, ukur waktu makan. Tidak boleh. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. Jemaah kaumnya, orang berkafir, orang berkira ni jauh bukan, orang berkira ni sembuh, orang berkira kabur nasitu, orang berjauh, ni untuk kabur lah, ko orang ni dah lekuk faham, lekuk faham orang, orang berkira bisnya. Kafo kalau tidak jujur, ini akan fokus ala ciri, usahanya. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. Yang mana? Mereka dakwah kita semakin menyofa. Itu sudah boleh berubah. Karena kau bicara sendiri. Ini masalah rafu dan dia kalau dia mau masak jadi domen internal itu sahabat itu dia asal sedia mungkin mampu cuma kita mereka mereka itu cuma berani mereka begitu nah soalnya mereka kalau ini cuma berasa itu cuma mereka begitu maka mereka ada buku domen orang ini ni dokumen info kami sih ada agak barat lah, ini tidak, ikan cuma nasi pun, ikan cuma dolar ini dos orang, kerana cuma berapa ikan ini ada free, kerana mereka cuma dua ikan nasi ini, ada tak suci, orang, ayo meja rumah, aku mampu, ayah dokar fufate. Ini tidak berlaku, tidak ada mereka dulu kafu ni alaga ciri alam yang ciri bela dimensi, itu memang fana itu fana ko Rasulullah bela alami, tu ada yang ciri bela dimensi, maka ciri. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. Alaga cita mulu bila sama, mulu sama. Wani kona dia bawa dia kau ini, awak akan tua. Ni kona dia bawa dia kau ini cuma ke, kafe kan kona dia mati. Oh, kona dia bawa ni berfana apa ini? Kata mulu ni kira kona dia bawa ini transport. Ikan nggak أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل L'accès correspondant.
ala kelen dɔrɔn de bato wa e b'a fɛ an ka ala kelen dɔrɔn de bato wa wa nadaru ma kana ya'budu aba'una yele e bɛ fɛ an ka toli kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu tun y'an ka mɔgɔ kɔrɔw de ye ne yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'an ka layɛli kɛ olu la olu bɔra an kɔrɔ sisan nɔ olu tun bɛ ka ala min bato an k'olu fana to yen ka ala kelen bato mais olu ma miiri k'a fɔ awa olu tun bɛ ka ala min bato ala y'olu halaki n'o de sababu ye mun de la a tɛ miiri o la mais aw bɛ k'a fɔ dɔrɔn k'u tun bɛ ka boli min bato ko mun de la an t'o bato o la an ma kɛ miiribaga de ye. فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. aw jija a ka miiri walasa ala bɛ se ka aw fara kanda mɔgɔw kan a bɛ kisi. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا. Uko est-ce que tiɲɛ yɛrɛ la e nana k'an ka ala kelen dɔrɔn de bato an ka ala kɛ kelen dɔrɔn ye wa an ka toli kɛ fɛn fɛn an fa n'an baw kɔrɔlenw olu tun bɛ minnu bato an k'olu to yen nɔ. فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye i bɛ na n'u ye k'an wula ye i bɛ ka min fɔ ko n'an ma nin kɛ ko ala bɛ nin kan na walima nin b'an sɔrɔ i bɛ na n'a ye. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب. a ko a y'a dɔn k'a fɔ ala ka dimi a n'a ka funu o jiginna aw kan. nɔgɔ o de ye rijisi ye donc a bɛ komi n'i ma sɔn ala ta la fɛn min bɛna bi kan o bɛna kɛ o de ye. أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. ako yala aw bɛ ne sama fɛn na fɛn minnu n'aw yɛrɛ de y'u tɔgɔ da walima aw faw ka tɔgɔ dalen i b'a ye i bɛ boli dɔ dilan dɔrɔn ka t'o sigi i b'a fɔ ko an ka mɔgɔ ɲuman dɔ tun bɛ an ka nin tɔgɔ da nin aw yɛrɛ ka tɔgɔ dalen o ala ma lajigi kisaabu si kɔnɔ k'a fɔ ko nin a ye nin dilan a ka nin boli in tɔgɔ da nin la aw bɛ ka ne sama ninnu boli tɔgɔ ninnu de la tan tɔ k'a fɔ ninnu ye batofɛnw ye k'a sɔrɔ aw yɛrɛ ka tɔgɔ dalen ninnu nana ala ma mɛn. فانتظروا إني معكم من المنتظرين. boli minnu filɛ nin ye n'aw yɛrɛ ka tɔgɔ dalenw de don ala ma dalilu jigin mɔgɔ si kan k'a fɔ ko nin tɔgɔ ka kɛ nin ye n'a sɔrɔ aw ma da o la a y'aw jija a ka ne makɔnɔ wa ne fana bɛ fara aw kan ka makɔnɔli kɛ an bɛna lajɛ jɔn ta ye tiɲɛ ye. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا. ولا ألكو فأنجيناه والذين معه أكو ألا نوي ألا كليني أنا نكا كشلي كمغولا مغمون نوتو ميتشيدينكو نو يهودي أيو كشي ani mɔgɔ minnu limaniya a nɔfɛ a y'u kisi ni mun ye bi rahma wa i bɛ taa sɔrɔ tuma bɛɛ halaki bɛ kɛ ni fɛn minnu ye ni ala ka hinɛ tɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ kisira olu fana tun kan ka halaki a la ka da kan ni pɛrɛn nana misaliya la pɛrɛn in minnu b'u kɛrɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ olu ni ninnu minnu kisira u yɔrɔ man jan ɲɔgɔn na yɛrɛ pɛrɛn kan in bɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ mais ala b'a kɛ hinɛ de ye ka ninnu kisi ka bɔ a la. o de la ni kisili bɛ kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ ni ala ka hinɛ ye o la ala ko wa qata'na dabira allazina kadzabu bi ayatina o la an sɔrɔla ka kɔtigɛli kɛ ka kɔfasa tigɛ ka mɔgɔ ka kibaruya ban o sɔrɔla ka kɛ labana mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'olu ye ala ka kumakanw nkalontigiya n'a ka kabako.
وما كانوا مؤمنين kadaka o make mu'mini yere nu tungera mu'mini ala tumse ku kishi me yaye ni usoro okorode ko make mu'mini وإلى ثمود أخاهم صالحا sisano ala flega do chidin sabana fanala no ye samuda kawe samuda kaw ala jon cioluma o le kera salih قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ninde chidin be ka kanye ay ala kelen bato ala were tawla akanga min bato na lete قد جاءتكم بينة من ربكم akado chiere la akado kafo boli nani kera kabo ala yoro kabako fem bangeneo ona nakabo ala yoro la kanyesha oma هذه ناقة الله لكم آية ni fleni ala kan nyogome kabako fendiru ala ya ke kabako fen ka dauma me kabako fen ka soro awre de ademane awre ko sisano ni be fe an ga soye kulu fleni an be jolen fle nyogome ka sina ka bo kulu lati kana ijo ini alaje i jolen fle femi ni nyana ma ya ta kono ka sina ka fenyana ma bo olati yoro ni gele ko nati wi ni demande ke wo be jolen nyana ala kabako inke ayore fuya ko donc awre kabako in demande wa ala fleka kabako in boka dauma donc ayo hakli tawere la فذروها تأكل في أرض الله sisa ayo hakli tawere la aka toyi aka dumuni ge ala ka dugukolo kan aka toyi akimi ayo hakli to na kosobe ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم ayo jija akana magali kennare akana sama toro la ali toro fitini akana la se nyogomema orila ala kala jarabi nanu kan abena kana jikla abe bi awmi sininta abo bla nyogomebe mi atura abe ka klali ke uni nyonche che kwa mfana ni daba ka jikla ni nyonche fana beke we dobla ko kana nyogome mfara awor la fara ko ashqan nas mo min kuna gaguni mo be minye nyogome mfara ikili ili na ke sababu kani halaki la sebema donc afara ko nyogome fleni ala ka kabako rilo akana sama akana toro la sama sina yuke fayaqudakum adabun alim la jababina usoro la jabami naka jubu naka fari واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا kayo jija aka mini aka tashi ala nana ka nema baka au yowe jume oye ayaw nati adi ka fanaka mogo kofe aw fana nana ka tila ka nema belebele dɔ k'aw ye o ye a bɛ yɔrɔ jan a b'olu minɛ k'olu kɛ sigiyɔrɔw ye a bɛ kulu tigɛ k'a ka sow b'o la wa tanhituna min aljibali buyuta ala ye nin bɛɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔw ye ka tɛmɛ فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين kayo jija ala ka nema bamunu ni ala yo ka oka aka jija ko kofo aka wera lamiro la wala sa adola absika kanda hine absika kawla absika kishi
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه ɲininkali bɛna kɛ kote fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye mɔgɔ minnu limaniyara Salih ma ani mɔgɔ minnu kafiriyara ma. Mɔgɔ minnu kafiriyara olu kanto ko est-ce que qala al-mala'u allazina istakbaru mɔgɔ minnu yɛrɛ bonyana n'olu bannen don Salih ka mɔgɔw la olu kanto mɔgɔ minnu lafulen don n'olu tugulen bɛ a kɔ yali aw dalen b'a la a siga t'aw la k'a fɔ ko ciden don aw dalen b'a la ko ciden de don قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون u y'u jaabi min ni siga t'a la o ye mun ye awɔ anw dalen don a la ko ciden don a ye mun fɔ dɛ anw kan tɛ k'an dalen don a la ciden don dɛ ayi a cira ni fɛn min yɛrɛ anw limaniyanaw de an b'o baara kɛ o kɔrɔ ka siga bɔ jaabi la parce que u bɛn'u ɲininka kɔfɛ bon est-ce que n'a ko k'a ka nin kɛ a b'o kɛ yan n'a ko tantɔ u y'o de tigɛ ka sina k'u pan awɔ ciden don dɛ an sɔnnen don o ma mais ka sina ka taa baara yɔrɔ la e m'a ye Abubakar y'o de kɛ Kuresiw la o kelen ka taa ko Abubakar ko a e ka cɛ bi a ye galonba tigɛ k'a ko k'ale taara Sham ko su kɔnɔna na a ye mun de jaabi a ko n'a sɔrɔ a y'a fɔ dɔrɔn ko tiɲɛ don a ma hali débat kɛ u ka sɔrɔ k'a ɲininka mun na i b'a tiɲɛtigiya ta a ko ne dalen bɛ sanfɛta la mun de la n tɛ da dugumala kibaruya la قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون mɔgɔ minnu yɛrɛ bonya b'u la olu fana ye mun de fɔ aw ma fɔ k'a dara la dɛ wa aw dara min na anw fana kafiriyalen don ma anw ma sɔn ma فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين u ye mun de kɛ u ye mɔgɔ bila a ka ɲɔgɔmɛ in faga o ma dan o ma ka da k'a fɔra k'a kana maga la ni juguman ye o m'u bɔ u ye mun de kɛ u y'a faga ka tila k'a fɔ ayiwa Salih i m'a fɔ ko n'an sera ma ko lajaba m'an sɔrɔ wa anw filɛ k'a kɛ anw nana ye i b'a dɔn ni kafalen yɛrɛ sinon a y'a faga yɛrɛ dɔrɔn o fana ye problème ye mais ka tila k'a fɔ n'i ko se min b'i ye a kɛ i b'o ye mɔgɔw b'a kan ka mɔgɔ la i m'a fɔ k'i ye nin de ya wa n filɛ k'a kɛ n bɛ se min na kɛ mɔgɔ man ka fa kuma la kojugu i b'i tɔ to a bɛ fɔ ko n'i ye mɔgɔ kɔniya i k'a dan limite i ka kanu dɔɔni place to yen wa n'i ye mɔgɔ kanu fana kana kanu 100% place dɔɔni to yen mais anw de tɛ se nin na ninnu filɛ k'a fɔ ka tɛmɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ de don anw filɛ k'a faga wa i ko min b'an sɔrɔ wa nana ye فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين ولا ala nana kana mun de k'u la rajifa ye de yɛrɛyɛrɛ an b'a fɔ tremblement de terre a ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ de k'u la fa asbahu fi diyarihim jasimin u kɛra u kunberekun kan a bɛ komi ni ko angenu mɔgɔ ka sina k'a yɛrɛ bila ka taa kunberekun kan a jalen tora ten tɔ u ka sokɔnɔna la فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين أكو فتولى وكفي ala de k'a yamara ninnu to yen i kɔ don ka bɔ ninnu na a ka sɔrɔ k'a fɔ ya qawmi
لقد أبلغ لقد وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي نكمغو أير بعد كفو نيسي لاسيليكي نكوني على إنشيني مي نيولاسي أير كودو كذاك أو حلاكيرا أيوة نكوني ينغا تشيكان لاسيري وانيا كونسي فنا دوما ونصحت لكم يو كونسي ولكن لا تحبون الناسين ما أو تنت كونسي بغا فيري ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. لوط فنا كان مغو ألف فنا تامون كرا كذاك ألف فنا ينانا كتشيا كان مغوما أنا لي أيام نفو أكون مغو yeli kada ka be komi ala aka kisa konna la afana chile aya fo aka mo we ay ala bato ikom to ta foratu meni yoro ntigara ka bwala ya iba yoro were obe fo la kisa nu ne aka kisa fora yoro bita soro do fora do be tuim wala ala ko aka ka mo ma munilla aw ni bara jugu bena kada ka lut ka mo ka kodi ka bum ko jugu la snaka ta chamanche la tikara munilla aw ni barajugu bena barajugu mi mogo makko aw nye aw kalay nu haga mogo aw ya me ko lu luti yake e ka lay fana ka foko hud ka mogo uluma ke salih ka mogo make munde bita aw blawla manto munun temena aw nye aw de be ke jama kulu premier munun be ni ke abe ko mi jien bela mo shiti no ko ya aw danikella aw di kera mo foloy munu yeni ke dugu koloka innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa ako chere la aw be kana femma no yi chawde ala yi chaw glan aw be na chawde ma che kana chema ere kanne ibina ma chugo jume ala iglan chugo na fana glane metene jango muso koni ere kala ni jafara ere na kumana subhanallah ibado ali be ninninke afatura ambe ala dili ay femun gala ka ya fama bal akilinga kumani yoro inka subhanallah be ko miki klodatu muso be muso nyini chugo jume chebe chenyi ni chugo jume ala yahudan yoro min kama abu tuino na fora bi wallahi ko ni meka domo finga wa eka la ala mame europe dugula utara voter le kabe be ika daika wulufe abe be ika daika jakuma fe abe be ika daika sagafe ika sofe donc feñanama avec comme autorisation direction no problème ta adamadiya ma chenwa ni ne hakewi ala ka hakew be ka traki ko lu chien minan wulla doro daba fana ka hake nan wulla doro ni ay bana jugu chaman nana adamadun ka kadaka ambora ala ka tobiare ala ye min glanye nyuma min be anyotoy ngu mo munu tumbe ka fo wulu fe uri nana ke sababu den do wulu lala anta do amba fo ni mu din su yayi adama den do wa jinar do wa mo do wa anta do kadaka mani nunu te kilinyi ala mu da ko ke kilinyi me wari kama adama den yi fen beke ale de bitaka dabala yela yerla wal ma bita yele dabala or ki anga sharia konna la ni daba minena ni fen sugula daba kanga kantigeri ate dunya ma hajate minakala mulibaliya warala enyana ko chama be ka wulu mara ko wulu be kadaya wulu jatere mo chama min be no ku ka sonna la
ali klonge femi mbe san ka ke komi che walma ka ke ko muso o chama mbe ka san ko silamɛw bolo wallahi ni tara arabu fe o la ne b'a fɔ fɛn caman bɛ yɔrɔw la o kana san ma mais a y'a dɔn k'a fɔ an ka patron n'an ka yaalakɛla ninnu bɛ k'a nati dɛ hali hijikɛyɔrɔ i b'a ye an ka mɔgɔw u ni fɛn fɛn bɛ taa arabu ninnu bɛ taa yaala u ni ɲɔgɔn cɛ cɛya fura b'i bolo nin na ka da kan u kelen bɛ ka min don mɔgɔw kun na petit ko la ye nin ka ɲi dɛ i bɛ arabu ye a bɛ ka woro ɲini cogo min na i b'a fɔ ko wɛrɛ adamadenya bɛ se ka kɛ komi an ye bagan de ye shahawa nin ye negela dɔrɔn de ye o bɛ se ka kɛ i b'i yɛrɛ bɔ adamadenya la aw yɛrɛ k'a la ala ye cɛ ni muso dan k'u kɛ ɲɔgɔn ta fɛn ye o de la e m'a ye an kɛlen ka ba sariya la o de ye nin bɛɛ s'an ma n'a fɔra k'e ka muso 2 ta i ka muso 3 ta i ka muso 4 ta muso ko non k'o man ka kɛ wallahi muso dɔw b'a fisaya cɛ ka taa sunkurun tigɛ kɛnɛ ma o ka fisa a kana k'a bɛ dɔ fara ale kan k'a sɔrɔ e ma fɛn dɔ dɔn Sheikh Sha'arawi a taalen ma dɔn Ameriki a sen na u ye mun de kɛ n ko ko de ko mun de la ko silamɛya b'a daga ko ka muso 2 ta walima muso 3 muso 4 ko mun na silamɛya m'a daga muso fana ka cɛ 2 cɛ 3 cɛ 4 ta a y'u jaabi ni question min jaabi ye dɔrɔn o ye mun ye a k'aw bolo yan nɔ ko sungurubaso b'aw bolo wa ko awɔ ko sungurubaw bɛ yan ko awɔ ko bon mun de a bɛ mun de kɛ sunguruba ninnu na ko autorisation min dilen mun ma ko mais dɔgɔkun walima kalo kɔnɔ u kan ka taa u yɛrɛ visiter siɲɛ hakɛ dɔw bɛ d'u ma ko munna u b'o kɛ ko parce que denso ji hakɛ min bɛ don a kɔnɔ o bɛ bana caman lase muso ma a fana b'a ta k'a yɛlɛma a ko a y'a ye ka da kan ni muso tun ye cɛ 4 furu i b'a ye muso yɛrɛ bɛ sɔn ka sa a la wa a bɛ bana lase a bɛɛ ma e m'a ye hali sida ninnu na ye a bɛ fɔ kafoɲɔgɔnya la dɔrɔn a bɛ yɛlɛma wa banaw caman bɛ yen nɔ a bɛ yɛlɛma a ko de la silamɛya y'a kɛ muso i bɛ to ni cɛ 1 mais cɛ bɛ se ka to ni muso 4 ye ka da kan ji 1 de b'a bɛɛ denso la ni ala ka kabako yɛrɛ n ko docteur dɔ fana nana k'a sabati ale tun bɛ recherche de kɛ n b'a dɔn ni nin recherche ninnu nati Afiriki yan nɔ bɛɛ b'a muso bila walima bɛɛ bɛ bɔ ko nin ye npogotigini a b'a sɔrɔ a tilala denso u taara jateminɛ k'a fɔ denso kɔnɔna ni mani donna a kɔnɔ walasa mani ka ko k'a filtre k'a jɛ ka ala kasa n'a foyi kana sɔrɔ yen nɔ o mo ye kalo 4 o kan ka sɔrɔ fɛn ma tɛmɛ muso ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ kalo 4 n'o kɛra tumana min na i b'a ye a bɛ cɛ fɔlɔ ka fɛn bɛɛ fili o de la ala ko ni muso min n'a cɛ fatura e kan ka kalo 4 sigi ani tile 10 ala ye tile 10 in d'a kan ka d'a kan kalo bɛ se ka kɛ cogo dɔ walasa siga kana kɛ jate la o de la u nana ka na sabati ka fɔ an ka sariya in kɔnɔna la hɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a la sinon i bɛ taa sɔrɔ ni cɛ dɔ sera muso ma a b'o ta dɔ garder ni cɛ wɛrɛ nana a b'o ka fɛn dɔ garder a bɛ nin ka fɛn dɔ o docteur kɛ in yɛrɛ taara ka taa isaya muso la a taara sɔrɔ ja den minnu b'a bolo den bɛɛ t'ale den ye 1 dɔrɔn de y'ale den ale muso ka denso yɛrɛ kɔnɔna la min bɛ yen nɔ o ye modèle 4 ɲɔgɔnna yɛrɛ walima a ka ca n'o o kɔrɔ k'ale muso bɛ k'ale janfa mais anw ka diinɛ de y'an tanga